foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Cherifla jabaraniso la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min mina walawalali kɛ aw ye bana ani bana natuguyaw la o kadara kɔnɔ bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ sin bon na n'an ko a ma nansarakan na cancer du sein an ka jamana kɔnɔ a ɲɔɲalen don kosɛbɛ a dama ka kan cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ni y'olu ta kɛmɛ sara la a bɛ se ka muso 98 minɛ cɛlakaw ta fanfɛ kɛmɛ sara la a bɛ se k'olu minɛ ni 2 ye aw ka faamuyali kama professeur Ibrahima Tikite a bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔliw na an bɛ baronin kɛ bɛɛ bɛ wuli ka taa ka so muna ka da ka tuma caman an ka baronin ale bɛ tali kɛ bana kunbɛn de kan an dun ka sigida la an b'a fɔ ko bana kunbɛn ko ka fisa ni bana furakɛ wa bana furakɛ ale yɛrɛ ma nɔgɔ aw yɛrɛ b'o cogo dɔn an bɛna an da lase kisa wɛrɛ ma min n'ale kunko ka bon an ka sigida fana la kosɛbɛ o fɛn ye mun ye an b'a fɔ de ma tubabukan na ko cancer du sein bamanankan na an b'a fɔ ko sin ka bon n'i y'a mɛn ko bon anw ka baara la dɔgɔtɔrɔya baara ta sira la bon ye kuru de nka kuru an ka baara la nation 2 de don kuru ɲuman bɛ yen kuru jugu bɛ yen nɔ kuru ɲuman ale taamasere ye mun ye n'ale falenna i fari fan yɔrɔ min a bɛ to o yɔrɔ kelen de a bɛ bonya yen de a kɛra i ye furakisɛ kunu a tununa pikiri kɛr'i la a tununa wala dɔgɔtɔrɔ ye opération kira k'a tigɛ ka bɔ yen o y'a bannen bana de don nka ka da a furakɛli nɔgɔya de kan an b'a fɔ a ma ko kuru ɲuman kuru jugu dun n'an b'a fɔ o ma tubabukan na ko cancer bamanankan na n'an ko a ma ko bon bamanankan dundenw b'a fɔ bon ma de ko wangobana ale taamasere ye mun de ye n'ale falenna i fari fan yɔrɔ min a b'i to yen a b'a ka lasigiden ci ka taa i fari fan yɔrɔ wɛrɛ la kuma lasurunyana sin ka bon ye kuru de ye kuru min n'i y'a dɔn bi ko bon de don ko a bɛ sin kɔnɔ o b'a sɔrɔ a ye lasigiden caman bila i ka joli kɔnɔna la fɔlɔ kelen a bɛ dɔw suuru ka taga i fogonfogon na a bɛ dɔw suuru ka taa i biɲɛ la nka ale ka kojugu yɛrɛ fana yɔrɔ dɔ ye ale bɛ hadamaden kolo yɛrɛ de nɔ kan bon min don ale b'a ka lasigiden caman de bila ka taa i kolo la aw yɛrɛ b'a dɔn o cɛ ka jugu dɛ o kama bonbana minnu an minnu yɛrɛ y'a ka dɔgɔtɔrɔbaw ye an ni bɛ siraw ɲɛ dɛ o kama de an bɛ to ka masalaninw k'aw ye yalasa an bɛ faamuyali sɔrɔ bana ninnu na cogo min n'an ye faamuyali sɔrɔ la n'an bɛ se k'an yɛrɛ tanga u ma cogo min an k'an an yɛrɛ tanga u ma o cogo in na ni an tɛ se k'a kunbɛn fana an ka faamuyali sɔrɔ yalasa ni a dɔnna a daminɛ dɔrɔn na an bɛ se ka furakɛ ka kɛnɛya cogo min na o de kama bi n b'a fɛ a ka tulo kɛrɛnkɛrɛnma da yalasa an kelen kelen na an bɛna somɔgɔ sanba sɔrɔ min ye sin ka bon ye an y'a fɔ aw ɲɛna an ka jamukan daminɛ na k'a fɔ cancer du sein ka ca kosɛbɛ musolakaw de fanfɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ muso gurupu dɔw de ko fɔ misaliya la muso minnu si b'a daminɛ san 50 ka yɛlɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka muso denmisɛnninw fana minɛ o togoya la mɔgɔ jumɛn kan k'i sigi ni cancer du sein sɔrɔli ye a bɛ batu jɔp bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔliw na sin bon n'an ko a ma ko cancer du sein ale ye bana ye min n'a bɛ sɔrɔ kosɛbɛ musolakaw fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu si janfara dɔɔni nka a bɛ se ka muso denmisɛnninw fana lasɔrɔ ka d'a kan tuma dɔ la sɛgɛsɛgɛli sen fɛ jateminɛw b'a jira k'a fɔ a bɛ musolakaw minɛ minnu si tɛ san 50 bɔ ani musolaka minnu bɛ n'olu ka koli ma kɔn ka tigɛ joona ani musolaka minnu bɛ minnu bɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ dɔw matarafa minnu ye waleyaw ye minnu n'a risiki ka bon cancer du sein sɔrɔli la fɛn fɔlɔ min ni mina o kibaruya d'a ma sin ka bon bɛ se ka mɔgɔ juman minɛ jɔn ka kan k'a fɔ n ka kan ka n janto n yɛrɛ la sin ka bon ko la muso
e ka kan k'a dɔn k'i k'i janto i yɛrɛ la sin ka bon ko la muso nasuwa o nasuwa bɛɛ ka kan k'i janto i yɛrɛ la mun na sabu bana min don a bɛ muso min na a bɛ cɛ min na nka n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ n'i ye sin ka bon ta 100 o 100 98 o bɛ muso de minɛ 2 o bɛ cɛ de minɛ o la jɔn ka bana don muso de ka bana don o la musoya o ni sin ka bon dɔɔni k'a faamuya k'i yɛrɛ kisi a ma olu bɛ taga ɲɔgɔn fɛ jɔn wɛrɛ ka kan k'i janto i yɛrɛ la ni sin ka bon kisa ye o ye mɔgɔ o mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoya mɔgɔ n'i ye si ni kɛnɛya sɔrɔ i k'i janto i yɛrɛ la sabu n'i ye muso denmisɛnninw ta minnu si bɛ san 20 jukɔrɔ sin ka bon bɛ se ka y'u la mɛ a ka dɔgɔn i bɛ se ka muso 2000 ta k'a sɔrɔ i ma kelen y'a la nka a bɛ se ka kɛ dɛ wa an yɛrɛ b'a ye muso denmisɛnninw b'a sɔrɔ nka n'i ye musokɔrɔbaw ta minnu si tɛmɛna san 50 la kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'a sɔrɔ u ka kooli tigɛra ni kuru bɔra olu sin na dɔrɔn n'i ye kuru 2 o 2 ta ni Ala ma jan kɛ kelen ye sin ka bon de ye o la si ni kɛnɛya o ni sin ka bon na o ye mɔgɔ ye min ni sin ka bon ye i ka du kɔnɔ mɔgɔ i balima surun o mina an b'a fɔ mun ma i balima surun tubabukan na an b'a fɔ mun ma ko parenté de première génération o ye i mamamusow i baw i yɛrɛ ni i balimakɛw ni balimamusow i denw i mɔdenw nin ye balima surun yɛrɛ de ni sin ka bon ye ni mɔgɔ kelen kelenna mina aw ka so a kɔrɔ de ko sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sin ka bon tora ka muso dɔ mina aw ka du kɔnɔ a denmisɛnnilama an b'a fɔ k'a y'a denmisɛnnilama mina ni sin ka bon yera la k'a sɔrɔ a si ma tɛmɛ san 35 la nin kɔrɔ ko sin ka bon ye muso denmisɛnnin mina aw bara o kɔrɔ de ko o du kɔnɔ mɔgɔw o balima bolo mɔgɔw nin bɛɛ kelen kelenna ka kan k'a fɔ ko i jɔn kan jantɔn yɛrɛ la nɔn tɛ ne fana bɛ se ka garisɛgɛ a la jantɔn yɛrɛ lali kɔrɔ tɛ k'i bɛ se ka ko kɛ min b'a bali k'i minɛ o tɛ dɛ a kɔrɔ de i ka to k'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo la ni bana in bɛ minɛ a ka ye joona min na a furakɛli bɛ nɔgɔya an da bɛna se furakɛli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'aw ka du kɔnɔ ni sin ka bon ye cɛlamɔgɔ mina minnu ka du kɔnɔ olu fana ka kan k'a fɔ musow ka kan k'a fɔ ko daga wulila sɔngala ma ye n'a ye cɛlamɔgɔ mina aw ka du kɔnɔ dɔrɔn musow k'a dɔn ko ni Ala ma jan kɛ u tɛ kisi koyi o yɔrɔ fana an kan an janto o la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ni sin ka bon ye aw bara i bara mɔgɔ min na i yɛrɛ ka kan k'i janto i yɛrɛ la o ye bana nasuwa o nasuwa de ye ni i ka du kɔnɔ mɔgɔ ni bana y'a sɔrɔ a ɲini k'a dɔn mun bana y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni bana in y'a faga a ɲini k'a dɔn bana jumɛn ye ne ka nin karisa faga sabu fɛn min y'i baramɔgɔ faga n'i m'i tanso a b'i yɛrɛ fana faga bana bɛɛ tɛ ten nka a caman bɛ ten o kama an ka kan ka kunnafoni ɲini an ka du kɛnɛya taabolow kan min b'a to an yɛrɛ bɛ faamuyali sɔrɔ ka an kisi cogoya min na jɔn fana bɛ se ka garisɛgɛ sin ka bon na muso o muso ni e tora ka bala ka kɛ muso belebeleba ye o tɛ kisa ɲuman ye i ma i n'a fɔ e bɛ se san 18 san 20 ninnu na e tun ye i girinya bɛ bɛn kilo 50 ɲɔgɔn ma e bɛ se san 30 san 35 ma i nana yɛlɛma ka kɛ kilo 80 kilo 90 ye ni muso masina o garisɛgɛ ka bon bana caman de la o bana ninnu na sin ka bon b'a la o muso nasuwa bɛ se ka sukaro dunbana sɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko jabɛti o muso nasuwa bɛ se ka tulu caya sɔrɔ a joli la o bana in ka jugu kosɛbɛ tubabukan na an b'a fɔ ko hypercholestérolémie o muso nasuwa bɛ se ka
joli cayabana n'an b'a fɔ a ma ko tension o bɛ se k'o muso nasuwa in sɔrɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka bi kisa t'a la o muso nasuwa in sin ka bon bɛ se k'a minɛ o kama belebelebaya ni bɛ baronin kɛ sen o sen n b'a fɔ ko bana jugu de don an kana sɔn belebelebaya ma mɔgɔ o mɔgɔ ni e de ci ye arajoba kɛ ye mɔgɔ bɛ arajo kɛ la dɔw bɛ yen nɔ ni sɔgɔsɔgɔnin y'u sɔrɔ dɔrɔn u bɛ taa dɔgɔtɔrɔ la so la u yɛrɛ de b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ma ni arajo papiye di yan n'i ma arajo papiye di ma u t'i lafiya u yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ bara ko ne b'a fɛ arajo de ka kɛ n na fɛn o fɛn n'a ka kan ka k'i la dɔgɔtɔrɔ de ka kan k'a f'i ye ko nin kɛ nka e yɛrɛ n'i kun de tɛ lafiya fo n'i taara jɔ arajo ɲɛfɛ ko k'e ja ta nin tɛ sɔn ɲuman ye yɛrɛ furakɛli de y'o ye o tɛ ko ɲuman ye nin y'a kunkolobaw ye maa minnu ni sin ka bon bɛ se k'o minɛ nka belebele dɔ bɛ yen n b'o fɛ aw k'aw hakili to o la n'i ye sin ka bon jama gurupu ta k'a ti saba ye jama gurupu in bɛɛ kelen gurupu saba nin gurupu saba la i bɛ taa sɔrɔ fila bɛ yen n ye fɛn minnu fɔ tan i bɛ taa dɔɔnin sɔrɔ a yɛrɛnkɛlen bɛ maaw la gurupu fila in kɔnɔ nka gurupu kelen bɛ yen an bɛ fɛn fɛn dɔn n'an bɛ se k'a fɔ ko nin bɛ karisa la a bɛ se ka kɛ sin ka bon b'a minɛ o si t'a la nka sin ka bon ɲɛra a la ko ma ye o de kama muso kelen kelenna bɛɛ ka kan ka a janto a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale ka kan k'a yɛrɛ kisi k'a tanga sin ka bon ma wa o kunbɛli o bɛ kɛ ni sin mɔmɔli ani arajo dɔw kɛli ye wagati dɔw la an da bɛna se o ma n'an sera a kunbɛli kisa ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ cancer du sein bɛ se ka musolaka dɔw minɛ k'a sɔrɔ nin fɛn minnu fɔlen filɛ nin waleya fansi t'u la n'i ye denbaya dɔw ta k'a lajɛ u ka du kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen cancer du sein ye minnu minɛ cogoya la kɔlɔsili caman kan ka kɛ olu ka du kun kan olu kan k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ ka kɛnɛyaso matarafa walasa waleya dɔw ka sigi sen kan i n'a fɔ IRM n'o ye sɛgɛsɛgɛli nasira dɔw ye min bɛ se k'a to ne kan san 35 kɔfɛ olu fana bɛ risiki la ani minnu bɛ minfɛn jugu ta muso sigarɛti minaw fana bɛ muso minnu bɛ yen n'olu bɛ sigarɛti min olu fana bɛ risiki la ni bana in kun kan cancer du sein ye bana min a b'a yɛrɛ yira ni taamasiyɛn damadɔw ye misaliyala kuru bɛ falen dɔw sin na gɛnɛgɛnɛ o bɛ falen dɔw kamakɔrɔla la o n'a ɲɔgɔnna caman nka ni e min mɔgɔ min y'a jateminɛ k'a fɔ ko remarque dɔw yira i sin na min tɛ sin lahalayaw ye a bɛ ɲini i fɛ i ka wuli ka se kɛnɛyaso la bari olu dɔrɔn de bɛ se ka jalatigɛ k'a fɔ yɛlɛma min ye i sin na cancer don walima cancer tɛ hali bi an bɛ to an ka jamukan kɔnɔ Abibatu Job bɛ walawalali kɛ an ye o yɔrɔ in na an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔliw na. Tamasiyɛn fɔlɔ min b'a to i b'a lakodɔn k'a fɔ ko sin bon b'i la o fɔlɔ bɛ tali kɛ kuru bɛ falen sin na kuma dɔw la fɛnɛ i bɛ gɛnɛgɛnɛ lakɔlɔsi kamakɔrɔla la mun b'a yira k'a fɔ cancer bɛ fɛ ka se sɔrɔ farikolo la fo ka taa se yɛlɛma o bɛ don sin lahalayaw la n'a juguyara ka se yɔrɔ dɔw ma yɛrɛ a bɛ se ka joli falen sin na ni cancer banakisɛ ma sɛgɛsɛgɛ joona a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye fɔɔnɔ misɛnninw i n'a fɔ dɔ bɛ bɔ farikolo bonya la a tigilamɔgɔ bɛ fasa dimi n'o ye douleur osseuse fo ka taa se kunkolodimiw ma o n'a ɲɔgɔnna caman sisan nɔ sin ka bon muso b'a dɔn cogo di k'a b'ale la sin ka bon taamasere fɔlɔ o ye kuru de ye kuru bɔra muso sinbara la an b'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sin ka bon ye n ko a bɛ se ka kɛ n m'a fɔ ko ni min ye kuruya sin na dɔrɔn a k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ ko nin ye bon taamasere ye ne m'a fɔ dɛ ne ko a bɛ se ka k'a ye nka faamuyali bɛ yen an ka kan k'o d'aw ma n'i ye muso denmisɛnninw ta minnu bɛ san 25 jukɔrɔ n'i ye olu ka kuru lajɛ olu sin na a ka ca ala fɛ o kuru in tɛ sin ka bon ye n m'a fɔ ko a tɛ se ka k'a ye nka a ka ca ala fɛ o kuru in tɛ sin ka bon ye nka muso min si tɛmɛna san 50 san 60 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka kooli tigɛra ni o ye kuru ye a sin na a ka ca ala fɛ o fana bɛ se ka kɛ sin ka bon ye o la kuru na muso y'a y'a sin na ale ka kan ka wuli de ka dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɛgɛrɛ
min b'a fɔ a ye nin kuru min ɲɛri ka sin na nin ye bon ye walima nin tɛ bon ye kuru tɛmɛnen kɔ mun bɛ se ka kɛ sin ka bon taamasere ye dɔw ta bɛ se ka kɛ n'u ye sin nunkunin bisi ji min bɛ bɔ a jolilama don walima a nɛnnama don maa min mana sin bisi ta ni ji bɔra a la ni nɛn don wala joli don n m'a fɔ i k'a fɔ ko bon don dɛ wuli i ka se dɔgɔtɔrɔ sɛbɛntiyalen ma min b'a fɔ i ye ko banajugu don walima banajugu cɛ o cogo kelen in na dɔw ta bɛ kɛ sin bɛ birinti i n'a fɔ dugumɛnɛ siman mana mɔgɔ kin i golo la i fari yɔrɔ bɛ birinti cogo min ka woninwoninw k'a la o cogo nasuya kelen in bɛ se ka kɛ sin mara la nin fana bɛ se ka kɛ sin ka bon taamasere dɔ ye mɛ a k'a bila a kunkolo la ko n ye nin fɛn fɛn fɔ maa si ma mɛn da ko n ko ko n'a yerira tan dɔrɔn nin ye sin ka bon ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ hali n'i nana dɔgɔtɔrɔ bara a bɛ sɛgɛsɛgɛliw de kɛ arajow a yɛrɛ bolo ka lajɛli b'a la arajow bɛ kɛ tuma dɔw la an b'a yɔrɔnin kɔmɔsi ka dɔɔnin t'a la ka taga lajɛ laboratoire la laboratoire dɔrɔn de bɛ se k'a lajɛ k'a fɔ ko a sikalen bɛ nin fɛn min na nin karisa sin na nin ye bon ye walima nin tɛ bon ye wa o bɛ kɛ cogo di laboratoire la mansin dɔ de b'u bolo a bɛ f'o ma ko microscope microscope ye mansin ye n'i ye ne kunsigi den kelen tigɛ ta yalo ne ɲɛ t'a la n bɛ k'a lajɛ n t'a la sa ko ɲuman n'i y'a don microscope ɲɛ kɔrɔ a b'a kɛ belebele i n'a fɔ ne yɛrɛ kunkolo bonya cogo o la a b'a fɔ ahan a sikalen bɛ fɛn min na ale de ye nin ye wala ale tɛ nin ye n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ cancer du sein bɛ dankari kɛ mɔgɔ minnu ni na o de ka ca kosɛbɛ ka sababuya kɛ kɔlɔsilibaliya ye ka sɔrɔ dun n'i ye kɔlɔsili matarafa a ka ca la i ni cancer du sein tɛ ɲɔgɔn ye wali kelen a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i dɛmɛ joona k'a furakɛ o mana kɛ i bɛ kisi a kɔlɔlɔw ma cancer du sein ye bana ye min n'a ka jugu musolakaw ma kosɛbɛ ka d'a kan san o san a bɛ muso caman de bɔnɛ o ni na an dun bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwa sabatili la o togo la cancer du sein bɛ kunbɛn togoya jumɛn na a togoyaw ka ca nka waleya dɔw bɛ yen nɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka min matarafa k'o kɛ an ka so o togoya la professeur bɛ walawalali kɛ an ye o kɛcogoyaw kan an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na cogo di kunbɛli jɔsen fɔlɔ an b'a fɔ de ma ko sin mɔmɔli sin mɔmɔli bɛ kɛ cogo di muso min b'a fɛ k'a sin mɔmɔ ni muso in b'a ka musoya 12 la o ye muso min n'a bɛ a ka koli ye kalo kalo ni muso masina ka sin mɔmɔli wagati o ye de n'a ka laada joli jɔra tile 2-3 laada joli jɔlen kɔfɛ o b'a sɔrɔ sin lafiyalen don sabu muso caman bɛ yanni koli ka se dɔrɔn wala koli wagati ni sin lafalen don n'i bɛ maga la a bɛ digi la mɔmɔli tɛ se ka kɛ o tuma ni koli joli jɔra ka tile 2-3 kɛ sin bɛ lafiya n'a lafiyara n'i bɛ n'i sin mɔmɔ don min n'a y'a sɔrɔ dungare belebele b'i bolo i bɛ na i b'i ka dɔrɔki bɔ i kan na k'i jɔ k'i ɲɛsin dungare in ma k'i sin bara 2 lajɛ yala u bonya ye kelen ye kosɛbɛ wa walima dɔ balala ka bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔ in kan o dun tun t'o cogo la walima dɔ bɛ kuru dɔ falenna yɔrɔ dɔ la k'o yɔrɔ dɔ jɛngɛ wa walima sin dɔ bɛ a nunkun tun bɔlen don i balala k'a ye kelen dɔ in nunkun bɛ kelen ma mɛ ale nunkunin bɛ ka sama ka don a kɔnɔ k'a sɔrɔ o tun tɛ k'i la kɔrɔlen walima dingɛnin dɔ kɛra a la i n'a fɔ a golo bɛ ka sama ka jigin a kɔnɔ walima komi n ye taamaserew fɔ a ye cogo min yala dugumɛnɛ sima kinda i n'a fɔ ka birinti i n'a fɔ dugumɛnɛ sima y'i kin o bɛ dɔ la wa n'i y'o bɛɛ lajɛ n'o t'a la n'i ka kan ka numanbolo si lajɛ i bɛ numanbolo bolo ta k'a da i kun kan tan n'i y'a da kan i b'a digi dɔɔni i kunkolo kan mun na o b'a to sin bɛ dale pasa min kan pasa in bɛ sama n'a samana o la i bɛ sin bara a lamini bɛɛ ye ko ɲuman o la i b'a daminɛ ka sin mɔmɔ mɔmɔli tɛ kɛ k'a mɛrɛ dɛ an b'a fɔ mɔmɔli mɛ mɛrɛli tɛ dɛ i b'a digi k'a digi a fan bɛɛ la ka sin bara digi barasakolo kan
momoli ke cogo ɲuman a ka kan ka digi la dɔɔni nka m'a fɔ i k'i tirikisa ka kosɛbɛ fo a ka taa dimi la k'a yɔrɔ dɔ birinti o fana ma fɔ mais n'i ma a digi barasakolo kan kosɛbɛ kuru dɔw bɛ olu bɛ tɛnɛki ka bɔ i bolo kɔrɔ i tɛna dɔn ko kuru bɛ sinmara la o de kama a ka kan ka mɔmɔ a fan bɛɛ la ka a lamunu bɛɛ kɛ k'a mɔmɔ n'i tilal'o la i bɛ si minɛ k'a bisi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ joli dɔ tɛ bɔ si ninnu kunna ni joli de bɔra a bisilen kɔfɛ ni joli bɔra walima nɛn bɔra olu tɛ taamasere ɲuman ye n m'a fɔ ko bon don dɛ mais olu tɛ taamasere ɲuman ye o kɔsɔn o kɔrɔ ko i ka taa dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nka n'i y'a bisi ji jɛmanin dɔ bɔra wala nɔnɔ bɔra hakili sigi a ka ca ala fɛ olu tɛ bon taamasere ye i ye nin na i bɛ tila k'o duman i jɔlen de ye nin bɛɛ kɛ lajɛ n'i tilala ni ma tila i da dɛbɛn kan an ye lajɛli kɛ cogo min i b'a bɛɛ kɛ nka o kuma la i b'i kunkolo da i b'i bolo da i tɔn kɔrɔ de ka mɔmɔli kɛ n'i bɛ ka numanbolo sin lajɛ numanbolo bolo b'i tɔn kɔrɔ n'i bɛ ka dumunibolo sin lajɛ dumunibolo sin bɛ k'i tɔn kɔrɔ numanbolo bɛ mɔmɔli kɛ si mɔmɔli tɛ dan sinbara dɔrɔn ma i ka kan k'i kamankɔrɔla mɔmɔ sabu ne y'a fɔ aw ye ko gɛnɛgɛnɛ bɛ falen opération yɛrɛ bɛ taa gɛnɛgɛnɛ ninnu wagasi ka bɔ yen o la kamankɔrɔla mɔmɔli k'a lajɛ ni kuru dɔ ma falen yen nɔ na ni kuru yera la i ka se dɔgɔtɔrɔ ma n m'a fɔ n'i ye kuru ye kaman kɔrɔ i k'a fɔ ko nin ye bon ka taamasere dɔ ye ne m'a fɔ ne ko wuli i ka se dɔgɔtɔrɔ ma min b'a f'i ye i ye kuru min ye ani sin ka bon bɛ ɲɔgɔn fɛ walima u tɛ ɲɔgɔn fɛ ni muso min ale ka koli tigɛra a si tɛmɛna san 50 la koli tigɛra a tɛ laada joli ye an y'a yira a la k'a fɔ ko olu yɛrɛ de garisɛgɛ ka bon sin ka bon ko la ka tɛmɛ minnu ka koli ma tigɛ kan o muso ninnu olu ka sin mɔmɔli olu bɛ don kelen de sugandi kalo kalo u b'a kɛ o don na komi olu tɛ laada ye bilen u bɛ se k'a kɛ kalo tile fɔlɔ o tile fɔlɔ walima tile 10 o tile 10 wala tile 25 o tile 25 olu bɛ u ka sin mɔmɔli kɛ o la o de bɛ se k'a tɔ ni sin ka bɔn bɛ ye o bɛ taa sɔrɔ a sera kuru fitininin de don o la a furakɛli o bɛ nɔgɔya a ka ca ala fɛ o furakɛli ka nɔgɔn wa i bɛ kisi fana sin ka bɔn tɛ se ka kɛ bana ye min bɛna kɛ i sata ye i ka dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ tɔgɔ bɛ diya nka n'a nana wagati dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ na an bara hali bi tile in na anw bɛ sinbara dɔ ye joli y'a fan camancɛ tilancɛ bɛɛ dun k'a bɔ a la nɛn bɛ dalen a la sin tɔɔnin jalenin bɛ kɛrɛ nin na a bɛ komi nin tigi masina salen don nka a bɛ tɔgɔma la n'a nana a bɛ fɔ ko a dun taara Gabriel Ture la dɛ u m'u mago jɔ a la bilayi dɔw tigi bɛ na dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ sa nka a tɛ se ka bɔ a da kɔnɔ de o cogo in na an t'a fɔ ko bana ye karisa so sɔgɔ ka se nin ma jɔnkala a janta yɛrɛ kɔ de i bɛ mun de ma an ka du kɔnɔ u y'a bon de u y'a don tan de u y'a bɔ tan de an ka du dilen bɛ ni nin ko nasuwa caman caman de ye ne m'a fɔ ko ɲaɲinini tɛ tiɲɛ ye bonni tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ jugu bɛ yɔrɔ bɛɛ nka tiɲɛ yɛrɛ fana la a caman bɛ yen n'i ye an ka kodɔnbaliya n'an ka kunfinya ta ka bɔ a la ani bisigi kojugu k'a sɔrɔ an ma ɲaɲinini kɛ k'a dɔn a caman bɛ nagasi dɛ o la an k'an janto an yɛrɛ la farikolo nikun ani lakana de ka kan o ye bana kunbɛnni ani jiko ɲumanya kɛnɛya taabolo la akilla nini aw an ye faamuyali caman sɔrɔ cancer du sein kibaruyaw la nka hali bi a ma ban dɛ cancer du sein ye bana min ye a kɔnɔ ka dun hali bi explication caman de b'a la an da ma se ka se minnu ma bi nka an bɛ layido di aw ma dɔgɔkun wɛrɛ ni ala ma baasi fosi kɛ ne ni aw la an bɛ segin ka na kokura ni cancer du sein ka walawalali caman kɛ aw ye aw ka faamuyali kama ni ne bɛ dan sigi an ka bi kɛnɛya jamukan na a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni ala sɔnna